ka kelen fɔ malidenw ye Mali jamana kɔnɔ k'u k'o lamɛn an y'a mɛn koyi wa jɛnɛ an y'a mɛn dɛ kelen in waleyalen de gɛlɛyalen don an ma o kumana ni sanga in na an bɛ Isufula masa tanu k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn Jabaru masa Jabaru Wahidu n'an y'ale tanu kɛnɛ min kan an bɛ Rasulu tanu k'a waleɲuman dɔn ni k'a barikada nɛɛma ni kisi b'a ye Ala k'o jiidi a kan k'a masaw sɛbɛkɔrɔ fo waleɲuman dɔn ni barikada tɛmɛnen kɔ a sara t'an bolo ka di olu ma dugawu kɔ o kuma hali bi sa Ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi kura kana si sɔrɔ jangu ka tɔɔrɔ ka jiri kɛ lafiyaw la min ye ka dɔ k'a fɔ an masa minnu bi tiɲɛ so n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen badabada dali Ala ka nɔgɔyaw ye Alahara sɔnsumaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ka kanubaa jama fo k'u barikada kulu ye fila ye nka bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama ninnu bɛɛ lajɛlen ko i k'a dɔ renouveau an b'a fɔ ko bonya barika ni cɛw ka kanu ala Ala kanu nimisa wa k'u ka bisimila n'an y'olu bisimila an b'u bisimila kɛnɛ min kan o de ye kunnafoni kɛnɛ ye k'u fana bɔ kunnasiri kɔnɔ lamisa anw b'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw la kadara kɔnɔ min ye k'a dɔn kelen-kelenw sugandira ni Ala ka jɛ o na k'u garijɛgɛ ye kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ɲamada ko ɲuman Ala ka nɔgɔya kanubaa jamakulu ye min ye an ka cɛkɔrɔbani ye i k'a dɔn Yusu Karawati a fari jolenba tɛ o kumana an bɛ dugawu kɛ Ala ka farigan fiɲɛ bɔ ka jiri kɛ lafiya la baɲini i bɛ jɛgɛwala naji dilan ka ye sabu ale bɛna da dɔrɔn jɛgɛwala naji ka nburu to guala o de b'a lawuli wa sanga ni waati ni y'a fɔ ni baɲini y'o kun fila jeni k'o cɛmancɛ gulokoto ka d'a ma a tile fila i b'a ye o kuma Ala ka jiri kɛ lafiya la lamisa o ye se kɛnɛ ka yan bi an b'a f'i ye k'i ka bisimila Sanɔgɔ Dukara kɔri baasi tɛ denbaya la dɛ alhamdulilayi bisimila ayiwa Modibo an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ye ka dɔ tɔnbila fɔli kɔni i kumana kan kosɛbɛ an bɛ lamɛnbaw ni filɛlibaw fo Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔkan i ka dɔ arajo minnu fana bɛ yen n'olu bɛ sɔgɔlimana ni waati in na an bɛ dɛmɛbaw fo ni k'u waleɲuman dɔn waati kɔni sɛbɛkɔrɔ kɔrɔlen don daɲa kelen o b'e bolo dɛ daɲa kelen bɛ n bolo kamalenin ni kalimi bɛ ɲɔgɔn na Daramani Alukɔnɛ Daki k'a dɔn k'a fɔ a ka nɔbila sɛbɛn bɛ yan ko daɲɛ kelen a nɛmu a bɛ indicateur de renouveau kɔnɔ maa tun tɛna den dɔ k'a kɔsi i yɛrɛ ma i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye jigiya kuma ye nka jɔrɔna ko fana jigiya kuma jɔrɔna ko i y'a dɔn o bɛ fɛn min kofɔ a bɛ fangabulon ɲɛma ale ka laseliw kofɔ kalo 5 bi i b'a ye k'a fɔ ale bolo donna baaraw la n'o ye premier ministre ye Moktar Wan o kumana i k'a dɔn ko juma don kalo tile 19 février kalo in na a taar'i jɔ i k'a dɔn maaw ɲɛkɔrɔ min ye i k'a dɔn wasaden ladigew ye kulu min bɛ yen n'o bɛ wele ko conseil national de transition kumalasurun ye CNT a taara olu ɲɛkɔrɔ ni ka taa dantigɛli kɛ a ka fɛɛrɛ o k'a dɔn o bolodalenw na o dantigɛli min n'a y'o kɛ a y'o walawala ni k'o pereperelatigɛ bɛɛ lajɛlen ye a bɛna kɛwale minnu daminɛ k'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana a cakɛdaw ani k'a dɔn k'a fɔ a sariya taabolo olu i k'a dɔn bayɛlɛmaw d'olu la ni k'o latilen o tɛmɛnen kɔ politiki nasiraw la ka i k'a dɔn jateminɛ kɛ o ko kan h'a ka ja jamana seleke 4 bɛɛ ka don jamana fanga ka mara kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ k'o fana o y'a ka taabolo kɔnɔna dɔ ye ani k'a dɔn kalataw labɛnni ka bɛn ni waati kofɔlen ye k'a dɔn k'o fana ye i k'a dɔn a ka kɛ dantigɛlikan dɔ ye o kumana o ye min ye i k'a dɔn kalo 13 o i k'a dɔn min i k'a dɔn kalo 13 a dɔ la ko o kɔnɔna la ko nin baaraw bɛɛ kan ka kɛ ani ka sigi ka kuma fana kɛ a i k'a dɔn jadimaw olu ka kuluw fɛ bɛnkelenya o ka ɲini an n'olu ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn kulu ye k'o fana sigi sen kan min ni o bɛ i k'a dɔn cɛ kuma fɔ o koɲaw kɛ hakili ɲuman tigilamaw ka wuli ka jɔ o kɔnɔna la o dɔ la ko o ye i k'a dɔn fɛn ye sa ko o na kɛ i k'a dɔn jansa ye ni k'o di Imam Diko ma a dɔ la k'ale jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ fangabulon ɲɛma o ka sugandili la n'o ye premier ministre Moktar Wan ye ayiwa ko i k'a dɔn Dara ka fɔ la n'o ye Daramani Alukɔnɛ Daki a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko maaw kɔni k'u bɛ ka u yɛrɛ ɲininka ko yala o ko fangabulon ɲɛma ye ni dantigɛli minnu kɛ a ka i k'a dɔn fɛɛrɛ tigɛlen olu kɔnɔna la a dɔ la ko a k'a dɔn a bɛ se k'u waleya wa ko maa caman jɔrɔlen don n'o ye an bɛ don min ko bi ayiwa ko dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'a ka layidu talen minnu filɛ nin ye ko ka tila k'a fɔ ko a b'o fana waleya o ye layidu gɛlɛn ye a ye layidu min ta ko maa ma kɛra maa bɔnɛnenw ye ni lajaba ye olu sɔrɔ kabi i k'a dɔn 60 san fo ka n'a bila bi la ko bonyamasegin na kɛ olu fana ye
de 1960 à nos jours o kuma ko boya masigi ganga ko fana ko koni o kado laiduka ko timeli siga be ma chamana aiwa ko ni ngoni kado ka fo bara kado okono ko ye bara kado a globale ni fe mi kado ni ko fana ye ka kono ka akonota adola ko kado ndanyani te olawo nga fe mi bi fosa Dramana Luko ne daka ka fola o de ka fo ko yela kado abina siga ni beda jile wale yawa o kuma na kala nyini munu fle ni anaka klina munu fle ni aiwa ko abise ku ke chugo di musaka ko nasira la ni fere num be bolo dali atita musaka ko nasira la ka abno ke chugo di o kuma na ka abise ko ke ko wale ina fo aya fo chugo mi hakika nyema wa kambi na ye dona na taula o kuma na ko fona ya soro ka do wuli ka joke ba no de marcheru yi no ya so olu ko ngele do ka konse olu kai ka do mandunte to sanga ba ka ko na no yawo daki ni ale ka nobla sebenye anya sama ka bo ni ka te renouveau kono danya kile do ande mu ka bidon boli do morwo ka do babu wala to nyana ambi foki wala nyimondo ka yere kuchila minye le poussier ale pumana El Hadji Chemogo Traoré apumana feminga obe talike ka do karanga dawla ko ku daire no be frontière ko ngofo ako minye bana juguba e na be coronavirus ko fo o ko ngera sabu ye ka do jamana chamanya ka karanga dashwa kerengere la CEDEAO jamana do amadu go malanga ambe domine ko mi bi anga jamana no be ba malba ko fo angu ni yanga da bela jile yele mawbido obe bo chugo mi uja ga yoro do la bibi na angere fe jamana do olu ko nkembe ku ka karanga ko ni dashwa ko jamana mu be ni sebabbe olu ye no be nanzara la ko fo no be ka do america jamana ko fo o bana infana dadigi chamange olu maw konina a ko ni ngera sabu olu ka fere jonjon sorole o fana kara karanga dashwa ali ko ni ye nga chamambe ka jete mileke bibi na nanga da yele lu broda nga ma chaman fana ko lu ya jira kafo o kumbeli jonjo mimbe banaina o ye ka do kafo yere koloshi ani karanga nu dashwa ali ko ni nga do be ko ni bibi na ko lu ka sigida maw o ka jamana do ko ni be gele ya ko nana ka so ke minyi o ko ni jagwale do ni nga to sokono ku sebe korokoro ka do barati ka sara sabati ble ubulo minyi ka do jagwa fanga tambe ningu usegere ni bana jugu yi ka do kafo ako matrafali ko ni ni tabulu do ko ni fora ni nga maw jogo ku koro nyonga ataka sigi ko lu no ya ni nga nemeneme ka franje do maw ni nyuanje o minyi ka do ko be bibina a ko lu bise ku karanga da hele tisa sera yele sade asera yele daw sogoli ma bana inga temenzena bakali daw re sogoli ngo jara bana ya ko taka dun Morwo san nogo fasirga ba ko karanga ngoni ka da kanga yelete ko bar sabula ko faside do be olu tonyo le do chogo fo itu bolo saninte ka ku fe o ko ni nya adamana golay farale golay ka faso nyemo ka golay no koroni ani ka do fendi bolo la o fana golay o ko li ko ni nya golay adamana me wale ko ni o fereni de balika sigi singa jona wala sa soro ka se ka yiriwa ninga soro kana bla o kuma sera de note gerende abarga boyana de a gerengere nu mai amai o kambe wati mina ina fo sisa chemogo ja ko kuma warate na ku na manya ka fo mali koni ali koni ya ka karanga daw yele krefe jamano fana ku ta da yele mauka do sanunga ke ka do anglo de nywana bara bela jele bi sabati nyon ve do bi saninge ni jamana ina do bi saninge ni jamana ina abayiri wana ti fa bela jele ve ninga soro yakpaya o ko natura ni jogo ina ko ka do adaga ko lo mamungun o yi faso de wi anu ya miskina mayoro akonu ko flede miskina o de ta ya la bo ouvrir les frontières El Hadji Chemogo Traoré Chemogo ja asira alpha bloni ka dongli ouvrir les frontières la jibori amba fuka Traoré nanye Chemogo fu minye ikado kafo ikado agura mba leta ni agura ta sijo tamani kembe kan kuna funia la be fe min gofo o de gele ya wore koy ibora ka gele ya fo ikado anga jamana gele ya ko akembe musokoroni nga shoko yi musokoroni ga shobe ga dagafa e konde muso doko ka farakande agura ale kumale dobi ko ado soko songo yeleni soko songo montera ali sumbala songo montera buru fana songo montera jaba dengene songo montera ko gelera ali ngoyo songo montera ni ni fo muso ko muru ko abina fo be sugu matrafa de nda matrafa de nganya mba kuna fo ni ngoni sorode
nasɔngɔ bɔla bɛɛ bɛ sugu kunnafoni sɔrɔ ala kosɔn babarika kɔni k'i yɛrɛ kun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ k'i ye kibaruya sɔrɔ ka fɔ babarika olu t'a da dɔn ayiwa bisimila nka nasɔngɔ bɔla bɛɛ bɛ sugu kibaruya a bɛɛ b'a dɔn a fɔra i ye tile fɛ o a fɔra i ye su fɛ o a f'i ye wala bɛ i ka dili a na f'i ye ko dɛsɛra a ko n'i ma dɔn de ko dili dɛsɛra dɛ i tɛna bɔ sugu kalama i bɛ bɔ a kalama Yusu hakɛto dɛ i ye cɛkɔrɔba ni cɛ y'i kɛ levier ye n ye kɛ levier yafa ma lamisa awɔ n yafa yafa ma i tɛ vieillard ye ayi voilà les jeunes vieillards ale fana bɛ yen nka ale ko k'anw fana ye vieillard ye jɔ les jeunes vieillards f'a kɔnɔ bɛ yen ko jagajiginɛ sa awɔ o ye janjo ye voilà i tɔgɔ bɛ da la yan dɛ awɔ hali ni sigilen bɛ yɔrɔ n'i bɛ lamɛn la i ka yɔrɔ yɔrɔ n ko hali cɛ min tɛ yan o tɔgɔ b'a bolo yan wa min bɛ yan o tɔgɔ bɛ yan a ko filɛ dɛ nka a ta b'a ɲɔgɔn sara la ko aw kɔni jiginna mɔgɔw kan Isa ka n'a tɔɲɔgɔn a kuma segu sola kan da kun dɛ an ko n ko furu de jara a bɛ na lajɛ sabu ni min kɛra o ka fɔ ko ko yɛlɛ o ka furu a ɲaw ye a furulen kɔ célébrer ma an ka yamla mun ne tɛ juguman di maa ma dɛ n ye fɛn fɛn di n k'a bɛɛ sera a ta kɔrɔ a barika ala ka sigiw jidi hali bi ala ka sigiw damu caya hali bi ka hɛrɛw caya ni ne ka d'an ye koyi wa n'an jamana an bɛ dɔ fara u kan dɛ fo k'u sigida ye dɔ fara dɔ kan o b'an bugu de dɛ walama e t'a la ne b'a la dɛ fo ta ni diyara n ye e de n b'a dɔn i ti bɔ o balamusa ko sogo sɔngɔ k'a yɛlɛnna i b'a ye k'a fɔ an ka sigidaw i k'a dɔn sɔngɔw tɛ kelenw ye nka sɔngɔ yɛlɛ jate minɛna fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ anw ka da dumuni fɛn fɔlɔ dɔw bɛ yen ala la olu kɔni sɔngɔw bɛ ka yakubaya diɲɛ don o don ka taa fɛ wa a bɛ sigidaw olu fana kofɔ min ye tulu ye o ye sɔngɔ yɛlɛ a y'o ye buru o kɛra a ma mɛn fɛn min ye sogo fana k'o kilo ko sɔngɔ yɛlɛnna a dɔw y'a yɛlɛ fɔ 50 dɔw yɛrɛ ye 60 fara kan o kumana ala lamisa a bɛ faamu ne ni n'a ɲɔgɔnnaw fana tɛ walahi e ni ne tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko n'i ye ɲamaden ye balanzan kɔrɔ a fɔ sabu o don ko fana n bɛ ka baga konare fana wa jumadɔ tɛmɛnen o wala lamisa i k'a dɔn k'a fɔ ko nin de jate minɛna a kɛra jɔrɔna k'o ba ye nka i k'a dɔn sogo feerelaw n'o ye bouchers ye olu ye ɲɛfɔli kɛ olu ko i k'a dɔn ko jagoman fila o baaraw de nana ni nin ye u ko sogo sɔngɔ ka yɛlɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko kɔni olu seko tɛ ayiwa min ye i k'a dɔn ɲɛmaayaso ye min ɲɛsinnen don julaya ani i k'a dɔn filamɛriw olu koɲɛw ɲɛnabɔli ma fɛn min ye i k'a dɔn o cakɛda maaw olu fana ye i k'a dɔn ko u y'a ɲini i k'a dɔn nɛgɛjuru banbaw n'olu ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni février kalo tile 18 alamisa don studio tamani maaw ka fɔ la u y'a jira k'a fɔ ko olu ma sɔn ka u hakilina fɔ nin ko in kan koyi u y'u da gulobaranin sigi ko min bɛ sogo sɔngɔ o ko fɔ bouchers n'o ye wayew ye wayew olu y'a ɲɛfɔ ko sogo sɔngɔ yɛlɛnni k'a bɛ bagan fana sɔngɔ yɛlɛnni ko fɔ n'o ye misi ye ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko o daminɛna k'a bɛ waati damadɔ bɔ tile damadɔ in fana na dɔgɔfiyɛ kɔnɔ maaw y'a ye k'a fɔ ko sogo sɔngɔ a balana ka yɛlɛ o kɔni kɛra i k'a dɔn nasamuso olu balana koba ye olu la ayiwa ko sɔngɔ yɛlɛna cogo jumɛn na k'a bɛ i k'a dɔn falen sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ sɔngɔw tɛ kelen ye ko min ye k'a dɔn a yɛlɛna 480 fo ka taa se 500 sefa wari ma ko nka ko segu ko a jate minɛna ye k'a fɔ fana jate min bɛ bamakɔ yan o jate kelen de yelen don segu sogo sɔngɔ yɛlɛnin ko la alamisa don sɔgɔma minnu taara dɔgɔfiya la olu kɔni y'a ye k'a fɔ sogo a dɔ la ko min tun bɛ feere 400 kilo ko o taara yɛrɛ sɔrɔ 480 na ayiwa min ye k'a dɔn k'a fɔ sogo a koloma yɛrɛ ko dɔw taara yɛrɛ sɔrɔ 600 la sugufiyɛ dɔw la o dɔgɔfiya minnu bɛ yen nɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko bakurunba tɛ an ka jamana kɔnɔ koyi ko dɔgɔfiya dɔw de ka sɔngɔ yɛlɛnna ko n'o tɛ n'an taara Sikaso ka taa se Tumutu k'i b'a ye k'a fɔ ko olu t'a dɔn ko sogo sɔngɔ yɛlɛnna yɛrɛ fɔlɔ sabu a ma se olu ma ye olu ma waleya u tɛ k'a kɛ ten ko olu kɔni sogo ɲiminaw wa ayi zo tɛna da olu ɲina koyi sabu olu ka sɔngɔ b'a cogo la nka anw minnu taw bɛ ka yɛlɛn sa ni farati ma kɛ zo na da anw de ɲina yan nɔ ko tulu sɔngɔ yɛlɛnna fɛn ma b'o la buru ta yɛlɛnna o kɛra i k'a dɔn mankan caman ye an bɛ don min na i ko bi dakun bɛ sogo la o kumana fɛn min ye Bamakɔ kɔnɔna ye yan i b'a ye k'a fɔ sugu caman bɛ yen bi a dɔ la sogo sɔngɔ a yɛlɛnni jate minɛna ye o fana kɔlɔsira maaw fɛ kosɛbɛ ko boucher dɔw fana ko min ye olu ka wusuguw ni sagalenw ye n'o ye taxiw n'a tɔw ye k'olu de sarali fana ka gɛlɛn kosɛbɛ k'o bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ fara sogo sɔngɔ kan ko janko ko dugaɲɛw fɛn minnu bɛ na n'olu o y'u ka bagan a kow taabolo ye ko dugaɲɛw ka i k'a dɔn taxi ko n'i y'o bɔ a la a dɔ la k'o fana bɛ kɛ sababu ye sogo sɔngɔ b'i yɛlɛ o kumana ko bouchers olu ka ɲɛfɔli ko bagan yɛrɛ de sɔngɔ yɛlɛnni nana ni nin bɛɛ lajɛlen ye ka sin ka bala ka kɛ ten n'o ye misi ye min ye k'a dɔn misi a baarakɛlaw
fana ye ani k'a dɔn baganmaralaw fana ye olu fana ko min ye sogo sɔngɔ yɛlɛni ye wa k'a bɔra fɛn min na wa ko n'i y'a ye misi sɔngɔ yɛlɛna ko misiw da dumuni fana de sɔngɔ yɛlɛna aliment bétail fɛnw bɛɛ gulonnen bɛ ɲɔgɔn na e yɛrɛ m'a fɔ ko fara an ka sigidaw bɛ gulon bɛ ɲɔgɔn na wa latigɛ hɛrɛ bɛɛ de maaw ka hɛrɛ bɛɛ de gulon bɛ ɲɔgɔn na a ton bɛɛ de i ko kɔnɔ o kumana Lamisa k'i k'a dɔn ko o sɔngɔ yɛlɛni bɔra balo la n'o ye bagan balo ye aliment bétail ayiwa olu fana ye o kɛ o dalaminɛkala ye ko fɛn min ye o ko in ye ko o caman de ma sɔrɔ ɲina ko sabu ko kɔɔri cikɛlaw fana murutira kɔɔri cikɛ ma bagan dumuni dun fanba bɛ bɔ kɔɔri kolo la ni kɔɔri ma ci kɛ ko o sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo di ko an'u ka baganw yɛrɛ ladon ni musaka n'i ye nin bɛɛ da ɲɔgɔn kɔrɔ ko sɔngɔ yɛlɛni ye wajibi ye o kumana ko a kɔni ko a bɛɛ gɛlɛya bɛ olu yɛrɛ kan o de y'a to olu fana ye fɛɛrɛ tigɛ u fana bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ cogo min o nana kɛ gɛlɛya anw da dumunifɛn sanbaw fana ma nin waati in na studio tamani ka nɔbila ye nin an y'a bɔ Agora ka bidon bɔli kɔnɔ Lamisa a bɛ faamu n bɛ k'i VRTZ de ayiwa a bɛ faamu Amuru nka association mɔgɔw kɔni olu kibaru tɔgɔw ma mɛn fɔlɔ dɛ u ma kuma fɔlɔ dɛ u tɛ kuma o ko de gɛlɛyaba ye mɛ association tɛ yen koyi mun ɲɛsin bɛ da dumunifɛnw tɔgɔ de bɛ yen ayiwa n'o tɛ buru kɔni yɛlɛnna Askoma in ne t'a dɔn a bɛ min na olu dɔw sigilen bɛ dɔrɔn tɔgɔ de don n'o tɛ buru ta kɛra balawu ye ayi foyi ma b'o la sogo ta filɛ nin ye a filɛ nin ye tulu ta fɔra hali ka maaw kunnafoni dɔɔni nin bɛ yen nin de bɛ senna a ka fisa ko la dɛ ayi sudali t'a la o wa an b'a yɛlɛ hali an t'a dɔrɔmɛ fila yɛlɛ dɛ 10, 20, 30 ko filɛ a bɛ yɛlɛ ten de Ala ka ɲa ka d'an ma amin Lasirɛni Moribo ale kumana an ka taa Kayiba Jabate min bɛ tali kɛ k'a dɔn ka fɔ cɛkɛda min bɛ yen n'a bi wele i ka dɔn chambre de commerce et d'industrie du Mali a bolofara min n'o bɛ Kayi k'olu y'u ka kalafili boloda dɛ kalafili in kɛra kari don kalo tile 21 février kalo san 2021 ka bɛn ni minisiriso min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ usine ko ni jagoko ma ale kɔni ye i ka dɔn lɛtiri kɔni ci k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sen kan tile 15 bɔ ɲɔgɔnko kalafili bɛɛ lajɛlen ka se ka labɛn i ka dɔn nin cakɛda in kɔni na walasa baaraw ka se ka sigi sen kan hali n'a sɔrɔ min ye kalafili minnu tɛmɛna a jaabiw kɔni olu bɔra a ma ka bɛn ni ka dɔn ladalakiri min bɛ sigi sen kan tribunali min bɛ Kayi olu kɔni y'a bɔ a ma min baaraw sigira sen kan kalo tile 8 février kalo san 2021 o sen fɛ minisiri n'o ɲɛsin bɛ jagoko kɔni mɔ ale n'i ka dɔn usine ko ma ale ye kunkan gosi ka lɛtiri ci i ka dɔn ko in labɛnbaw ma ka f'u ye k'u ka fɛɛrɛw ni dabali sigi sen kan tile 15 bɔ ɲɔgɔnko u ka kalafili labɛn ɲɛma ka se ka dɔn baaraw ka se ka sigi sen kan yiriwa ka se ka sabati i ka dɔn jagokɛlaw fan fɛ n'a ma ɲa k'a fɔ kuma kɔni fɔra ni nka ko bɛɛ lajɛlen don gouverneur bolo Kayi kɔnɔna na ale fana ye fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan tile 15 kɔnɔna na ni ka se ka kalafili kɔni labɛn ko kalafili kɔni kɛra i ka dɔn a kɛra wasa kɔnɔna na a kɛra bonya ani karama kɔnɔna na bari sabula i ka dɔn ka fɔ min ye maaw ye u ye ɲɔgɔn faamu a ko kɔnɔna na Moribo k'a kɛra i ka dɔn basigi kɔnɔna ni jɛlenya kɔnɔna na nin ko min sigilen filɛ sen kan a kɔni bɛna kɛ sababu ye ni ka yiriwa sabati fa bɛɛ lajɛlen fɛ Kayi i ka dɔn ka fɔ a sɔrɔ bosobaw Kayi isinitigiw walasa wuli ka jɔ ka se ka sabati u bolo maaw ka se ka lafiya baara yɛrɛ kadara kɔnɔna na maa mun bɛ yen ni danaya dara olu kan olu bɛ se ka baara kɛ bonya ani karama kɔnɔna na cogo min na ko lɛtiri min dira o lɛtiri in kɔni kɛra sababu ye u ye ka dɔn kalafili in bolo da kari don k'a kɔni kɛra i ka dɔn Kayi min bɛ tali kɛ mairie kɔnɔna na o basigi ni bonya kɔnɔna na ani jɛlenya kɔnɔna na ko jaabiw bɔra ka bi kalo nɛgɛ kaɲa 18 waati ko jaabi y'a jira k'a fɔ lisi bɛ yen k'olu kɔni wulila ni ka saraba kɔni cɛ n'i ye jateminɛ kɛ maa 200 ani maa 62 olu de tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ a ko kɔni da la nka maa mun kɔni votera o ye maa 172 bɔ ɲɔgɔnko ye ko n'i ye maa wotetaw yɛrɛ ta k'a lajɛ min ye jagokɛlaw ye maa 33 bɔ ɲɔgɔnko isinitigiw n'u bɛ section industrie kɔni kofɔ maa 13 bɔ ɲɔgɔnko min bɛ section service kofɔ maa 17 o maa mun ye forfait signé maa 109 bɔ ɲɔgɔnko ko n'i y'a kamara ɲɔgɔn kan k'a bɛ t'i jɔ maa 172 bɔ ɲɔgɔnko la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kalafili kɛlen ni ka a kɛ jɛlenya kɔnɔna na ko min ye k'a dɔn k'a fɔ saraba cɛbaw maa mun ye sebaya sɔrɔ o ye lisi B kuru 100 ani kuru 70 lisi A ale y'i k'a dɔn k'a fɔ kuru 2
kɔni sɔrɔ o procès verbal kɔni a tigɛ nɔ bila kɛra Mayira Ibrahim Cissé fɛ ale ni Lasana Jara fo ka taa se Modibo Jara kɔni ma u bɛɛ lajɛlen ɲɛminɛ bere kun ye k'a dɔn Mahamadu T Keita ye ko nin baara in ne sigira Senga Kayiba Jabate min ye u ka assemblée générale régionale consulaire de la chambre de commerce et d'industrie du Mali o bolofara min bɛ Kayiba Jabate k'u kɔni ye kalafili kɛ nin cogo in de la mangaman bɔ a la a kɛra bonya kɔnɔ a kɛra karama kɔnɔna na bɛɛ ni basigi ko nin bɛ Kayi ka sebaya ɲuman kɔni ko fɔ o baaraw ka se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ yiriwa ka na fa bɛɛ lajɛlen fɛ de Keita lasira nin kɔnɔ u ka cɛsiri ye nin ne cɛsiri de n'o tɛ kalafili ta si tɛ ko wɔyɔ ta ni Kayikaw sera ka nin kɛ u ye nin kɛ ni fɛɛrɛ min u k'a fɔ an ka gouvernement ye dɛ a y'a fɔ gouvernement ye waati tɛmɛna koyi n'o tɛ kalata si ma kɛ Mali kɔnɔ ko wɔyɔ ma k'a nka Kayikaw filɛ ka misali jira ko kalata wɔyɔndan bɛ yen wa anw yɛrɛ y'o yira an ka ɲɛmaaya sigi la yan o kɛra an ma dɔgɔ Banjugu sigi wa o kɛra kuma bɔra a la wɔyɔ ma k'a la foyi ma k'a la kalata wɔyɔndan bɛ yen wa nin y'a fɛɛrɛw di y'a ye sa Ala ka hakili ɲuman d'a ma ale bɛ faamuya kana fa bɛɛ lajɛlen inshallah ayiwa Lamusa i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa sugu la wa walama an bɛ se ka dɔɔni kɛ o tuma yan'an ka taa sugu la i k'a dɔn k'a fɔ an n'an da don fɛn na n'o bɛ i k'a dɔn carte ni na fana kun kan ko kibaruya ko fɔ an bɛ ka to ɲini jama fɛ Lamusa nin fɛn min filɛ nin ye nin ye sɛbɛn ye n'a kɛlen don maaninfinw ka bugunnatigɛ sɛbɛn ye a ko maliden minnu bɛ kɔ kan olu kɛn bɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi bi carte ni na ko la dɛ a ka diya an ka jamana den minnu bɛ Faransi jamana la carte ni na ko wa k'u wele bɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi bi dɛ a ko filɛ dɛ ko kabi i k'a dɔn k'a fɔ carte ni na a kɔni kow daminɛna maa dɔw bɛ k'a ɲini fɔ bi u ma se k'u tɛgɛ da u ta kan wa k'a kɛlen don gɛlɛya caman ye hali n'a y'a sɔrɔ furancɛ fanga a fangabulon ɲɛma n'o ye premier ministre ye ale kɔni kun y'i da don a kuma la ka layidu ta ni ka i k'a dɔn fɛɛrɛw tigɛ a dɔ la ko foyi ma bɔ a nɔ la dɛ ko jumadon min ye i k'a dɔn an ka lasigiden bolofara min n'o ye consulat ye consulat général o ka ɲɛmaayaso kɔnɔ n'o ye bureau ye Faransi ko i k'a dɔn malidenw taara ka taa jɔgɔ ye fɔ k'u ɲɔkuru sɔɔri a bɛɛ lajɛlen kun ye i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛbaw ye carte ni na ko kunkanko kibaruya la Lasana So ale ye baraminɛ kalanden ye i k'a dɔn nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye le combat kɔnɔ bi Lasana So ka fɔ la a ko carte ni na ko kaba kɔni kɛra i k'a dɔn sɛbɛn ye sɛbɛn min n'i k'a dɔn a bɛ maamago dilan jango kalata waati la k'a donna bala o de la kosɛbɛ k'a dɔn 2013 kalata carte ni na k'a jɔyɔrɔ bonyana o ko la kosɛbɛ k'an bɛ yɔrɔ min ko bi k'a sɔrɔli ko gɛlɛya caman bɛ a la dɛ ko n'a y'a sɔrɔ a dabɔlen don kalata ko dɔrɔn de kama k'o ka fɔ carte ni na i b'a ye k'a fɔ ko diɲɛ don o don dɔ de bɛ fara a ko gɛlɛya kan ka taa fɛ wa ɲinibaa de bɛ caya ka taa fɛ o tuma na ko i k'a dɔn carte ni na ko n'a t'i bolo bi i k'a dɔn magoɲɛ sɛbɛn caman bɛ yen k'i t'olu sɔrɔ i n'a fɔ taama sɛbɛn n'o ye passeport ye k'i yɛrɛ tɛ se ka taama kɛ kɔlɔsi sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ kɛ taama siraw kan ko n'a t'i bolo i bɛ sɛgɛn ka da o kan ayiwa ko carte ni na ko ale jɔlen don sɛbɛn tɔw bɛɛ lajɛlen jigi kɔrɔ k'a fɔra ko ale bɛ se ka sɛbɛn caman kungo ɲɛnabɔ ko nka ko ko a ma kɛ ten dɛ fɛn min ye carte ni na ko ye a kɛlen don sen nɔ kunbere nɔ ye binna bilen sini na guwan o tuma na ko malidenw i k'a dɔn ko gɛlɛyabaden de bɛ u kan fɛn min ye i k'a dɔn ko nin carte ni na i k'a kɛlen don dakabana ko ye malidenw bolo maliden minnu bɛ kɔ kan k'u jɔrɔlen don hali faso yɛrɛ kɔnɔ yan ko i k'a dɔn maa caman bɛ girinkajɔ la a ta nɔfɛ a ma ɲɛnabɔ mairew ani lasigidensow i b'a ye k'a fɔ k'olu de bɛ fa fɔ k'u ɲɔkuru sɔɔri fɔ maaw bɛ jɔgɔ ɲɔgɔn kan carte ni na ko y'a damandan o nɔfɛ ko a ɲinibaw k'o de ka ca nka min b'a sɔrɔ o man ca ko gouvernement min ye furancɛ fanga gouvernement ye olu kɔni tun y'a fɔ jango fangabulon ɲɛmaa premier ministre a ye i k'a dɔn a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen jalatigɛ ka tila ka i k'a dɔn faso kɔnɔ ani faso kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen hakili lasigi k'a fɔ ko a bɛna don ba la ayiwa ko min ye i k'a dɔn o k'o ye sa i k'a dɔn ko a gɛlɛyara fo ka taa fɔ a gɛlɛyara ale kɔni ka o kuma fɔ ni bi cɛ a ko nɔ ma bɔ ko la dɛ k'u b'a la kunnafoni carte ni na min filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko n'a t'i bolo k'a bɛ gɛlɛya caman s'i ma faso kɔnɔ a b'a s'i ma faso yɛrɛ fana wa an ka bugunnatigɛ sɛbɛnw ni magoɲɛ sɛbɛnw sɔrɔli la passeport ko i t'o sɔrɔ abada ni na t'i kun ayiwa min ye i k'a dɔn maliden minnu bɛ kɔ kan olu dun jigi ye o sɛbɛn ninnu ye yaasa ka sigi nɔgɔya u bolo ko n'i y'a laɲini kɛ yanni i k'a sɔrɔ ko bonɛ k'a sanni ka bɔ i ɲɛ la dɛ ko carte ni na min filɛ nin ye ko a sɔrɔbaliya kɛra sababu ye maaw ka sɔrɔ ka ŋɛɲɛ ɲimi ta ni ka wulikajɔ kɛ ka taa lasigiden bolofaraso in na ka t'o da walo ayiwa ko min ye Moriba Jaabi ye ale ye maliden ye min sigilen don Faransi
Muribaka fola a ko ale kɔni dawa k'a bɛ fɛn min fɔ ko gɛlɛya bɛ gouvernement bolo dɛ ko sabu k'u ye fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn tigɛ k'a si tɛ ka waleya wa carte ni na ko k'i k'a dɔn ko fiɲɛbɔ dama sɔrɔ a la ko ko n'i ye ko ta k'u lajɛ ko grève banbali bɛ gouvernement da la u yɛrɛ ye layidu caman ta u b'a dɔn u tɛna se k'o ti mɛn ko carte ni na ko ko bi m'o fana bila sen na o bɛ faso kɔnɔ cogo min o bɛ faso kɔ kan ten ayiwa ko min ye k'a dɔn maa caman bɛ ka gouvernement in yɛrɛ barabɔ sisan ni na a fiɲɛma yɔrɔw fɔli ye ayiwa k'o fana k'i bɔ yen ko jamana den caman bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen y'a ɲini sa k'a faamu k'a fɔ ko min ye nin gouvernement in ye ko n'u ma farati i b'a ye k'a fɔ ko an ye fangakɔrɔ min gɛn ka bɔ an kunna mara kɛcogo la ko fangakɔrɔ ka taabolo ko furancɛ fanga fana bɛ k'o fari de da ko wa k'u welelen don k'o sira bila koyi u ka sira minɛ sira min ni o kɛra ni malidenw ka wuli ka jɔ hakilina sira ye k'u k'a minɛ ten n'o tɛ ko fangakɔrɔ binnen k'o ka taabolo de bɛ furancɛ fanga fana bolo ta dɔn k'u k'o bila joona k'u welelen don lasana so i k'a dɔn ale ye baraminɛ kalanden ye le combat la nin y'a ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ combat kɔnɔ u ka bidon bɔli don la ala ka hakili ɲuman di amin ya rabbi jamana in bɛ se ka jɔ ni sira fɛn fɛn ye inshallah jɛrɛnya sira kan awɔ fasodenw ka se ka lafiya n'o tɛ wallahi kulekan bɛ ka bɔ sa ayiwa a bɛ faamu ko grève banbaliw bɛ misali dɔ jira dɛ a bɛ misali dɔ jira waati kɔni sen bɛ o an ka taa sugu la an bɛ taa commerce Abdoulaye Mayiga fɛ yen k'a filɛ fɛn min bɛ yen a se la ayiwa Abdoulaye Mayiga n'a ka baarakɛlaw an b'u fɔ a se kɔnɔ nin waati in na ala ka dɔn jago yiriwa fa bɛɛ lajɛlen fɛ Moribo min ye indicateur zero niveau ye ale kumana grève a bɛna daminɛ kukurakun API Mali olu ye kunkan gosi k'a jira k'a fɔ kalo tile 8 mars kalo san 2021 n'olu ka laɲiniw ma sabati k'u na baara bila cari kɔni bolo da an bɛ muso bila k'o deli ka muso bila k'u deli bi marisi olu ka don ye u na se ka muruti musow ka don na ko an bɛ musow bila k'u deli bi marisi don musow ye olu ta in tɛ bɔ o ta in tɛ bɔ n dara kunnafoni yɔrɔ dɔ la ko musow ko k'olu de ye fangatigi ye sɛbɛ la nka dugu de ma jɛ k'olu bɛ fanga di cɛlakaw ma a bɛ ten dɛ o siga ka bɔ i la siga bɛ kalo ko la siga t'o la muso ɲini kuma in fɔra a y'i sɔnni siga kan dɛ n'an dun k'an b'a walawala a bɛ faamu dɛ n'an ko an b'a walawala a bɛ faamu fanga b'u bolo walahi a ta y'a ka fanga ye k'u ta y'u ka ko ye ka su ko fo ka dugu jɛ olu la ni min yɛrɛ ɲininka ko kow bɛ cogo di n ko kow b'aw bolo ko aw bolo n'aw ta y'aw ka ko ye koyi o dɔ y'a kuma sama ne ni muso in ka misali d'a ma k'a walawala ale ye kɛrɛfɛ ale y'a faamu hali ma taa sira jan ayi n y'a walawala ale ye kɛrɛfɛ ale y'a faamu ko filɛ a ko kuma in ko tiɲɛ don ko nka ko hakiliba de bɛ sɛ dɛsɛ yɔrɔ ni kuma gana u b'a fɔ ko an ka taa ko na an y'an da ko ni dugu jɛra siga t'a la ko faamuyali bɛ kɛ kow la k'an na ɲɔgɔn faamu ko su bɛ maa sɔn hakili la ko su bɛ maa sɔn hakili la a n'a a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na ɲuman dɔ de b'i kɔ ye min b'i bilasira ala segu ko ten dɛ k'an k'u fo dɛ segu jara kɔni sanakɔrɔ gɛrɛ an bɛ ka gɛrɛ k'an ka bolokolo kanubaw fo ko foli b'ale nisɔndiya cogo min Yakuba Jabate o ko k'an k'u fo ko nin yɛrɛ ye duwawu de ko bato don a banna k'an ka taa fɛ an ka fara an ka kow kan Moribo API Mali olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ka ɲini fɛnw k'u bɛ a nɔfɛ ko n'a ma sabati a ɲɛmɔ marisi kalo tile 8 olu kɔni na i k'a dɔn baara bila kɔni bolo da k'a na kɛ grève illimité kɔni ye a ko u ye k'a dɔn fa bɛɛ lajɛlen da kɔni gosi walasa olu ka baaraw n'u ka i k'a dɔn ɲinifɛnw olu bɛ se ka sabati cogo min na n'i ye API ko fɔ n'i ko k'i b'a walawala nanzarakan la a bɛ agence pour la promotion des investissements au Mali a b'o o ko fɔ API Mali a ko min ye kalo tile 19 ye février kalo san 2021 k'olu kɔni dara sɛbɛn fara kɔni da minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ baarako kɔni mɔ ale ni ka dɔn fonction publique i ka dɔn ka taa da ka tabali kɔni kan k'a fɔ k'olu ka ɲinifɛn ye 5 bɔ ɲɔgɔn ye k'u b'a nɔfɛ ko bila ko tɛ k'a tɛ ka se ka ɲɛnabɔ k'o kama ko ni fɛɛrɛw ni dabali ma sigi sen na joona joona k'olu ŋaniya ye fɛn min ye o de ye k'a dɔn k'a fɔ ka baara bila kɔni ni ka a boloda i n'a fɔ Mali sariya yɛrɛ y'a laɲini cogo min na ko ni dun ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ o ka ɲinifɛn 5 in na a bɛ bolibolila fɛn dama kan taabolo i k'a dɔn baarakɛlaw bɛ se ka nafa cogo min na sara i k'a dɔn dɔ bɛ se ka fara kan cogo min na ka kɛɲɛ ni bɛnkan min n'a tigɛ nɔ bila kɛra i k'a dɔn UNTM ni i k'a dɔn CNPM kɔni fɛ k'o bɛ se k'olu nafa cogo min na ani kabini kalo tile kabini i k'a dɔn san 2014 san 2019 fo ka n'a bila san 2021 na tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn mun kɛra ko
ka k'olu ma lawaleya olu fan fɛ nin waati in na k'u fana bɛ laɲini min kɛ ko min ye baara sariyakisɛw sigira senga ɲɛmaya so ale ni k'a dɔn inspection du travail fɛ k'a sɔrɔ olu mun yɛrɛ ye baarakɛlaw ye olu ka maa kelen tɛw kɛnɛ kɔnɔ u haju ma ɲininka o ti ko ye dɛ ko min sigira senga k'u b'a laɲini u ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko barisabula kun tɛ se k'a di kuntigi kɔ ko fo k'a kɛ a tigi yɛrɛ kɔni ɲɛna a ko min ye API baarakɛlaw ye u kɔni ma i k'a dɔn laɲini kɔni kɛ min bɛ tali kɛ an ka ɲɛmaw fɛ u ka se ka fɛɛrɛw ni dabaliw sigi senga min ye maa mun bɛ n'olu bɛ lafasatɔn kɔnɔ i n'a fɔ sariya ye lafasatɔn nafa cogo min na o baaraw ka sabati senga nka lafasatɔn min bɛ olu bolo n'olu wulila k'u b'u ka ɲininiw kɔni kɛ jɛlenya kan ko a kɔlɔlɔ tan tɛ u bɛ olu ka sara gulo walima i k'a dɔn dɔw bi bɔ u jɔyɔrɔ la ka t'u bila yɔrɔ wɛrɛ la walima bingali dɔw bi ta ka dɔw kɔni sɛgɛrɛ a ko min ye ko wɛrɛw ye u kɔni y'u sɔnni sigi u kan ko cakɛda bɛɛ lajɛlen n'a baara taabolo kɔni don API kɔnɔ bi k'olu ko maa mun bɛ maa hakɛ min bɛ baara kɛ ani k'a dɔn sara bɛna cogo min na ko k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛ ani bolominɛ mun bɛ yen n'o ye jamana ta ye jamana ka minɛnko ale ni k'a dɔn k'a fɔ baarakɛlaw ka taabolo minɛn mun bɛ ko ka a ɲini minisiri fɛ min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ ka don usine ko mu ale ni jagoko kɔni ma o ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka maa ɲini maa kɛrɛnkɛrɛnnen o kana jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ baarakɛyɔrɔ la ka se ka ko bɛɛ lajɛlen lajɛ n'o kɛra a ɲɛ bɛ sɔrɔ ko olu ka ɲinifɛn dɔ fana ye a ko n'olu ma sabati a ɲɛmɔ k'olu kɛn bɛ k'u bolokɔniden si kalo tile 8 na a bɛ bɛn tɛnɛndon ma marisi kalo san 2021 ni ka baara bila kɔni kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen cakɛda fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ tali kɛ olu ka cakɛda la n'u bɛ API Mali kɔni kofɔ a bolofara bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'a daminɛ Bamakɔ yan Kayi Sikaso Segu ale ni Mopti ko dɔ tɛ baara bila ka dɔ to dɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ɲinifɛnw ka se ka sabati cogo min na comité syndical min bɛ API Mali tɔgɔ la u kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ye dɛmɛɲɔgɔnya sɔrɔ ka ban koyi k'a bɔ i k'a dɔn lafasatɔ min fana bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ jagokow kɔni ɲɛnabɔli ma o maa ɲɛma u ye lettre cɛ o ma kalo tile 19 février kalo san 2021 olu yɛrɛ ka secrétaire général n'u siri bɛ ale y'a jira k'a fɔ ko ɲinini i k'a dɔn k'a fɔ lafasatɔ fɛ ko o ye fɛn ye fɛn min n'a bɛnnen don kosɛbɛ wajibi don a bɛ sariyaw k'a bɛ sariyaw kɔnɔ a b'an ka laluwa de ko bɛnnen don k'u ye jateminɛw kɔni kɛ k'a ye k'a fɔ API bibi na a bɛ san caman bɔ gɛlɛyamisɛnnin bɛ yen ani bingalewale bɛ k'a ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ ko dɔw kɔni ta ye ni k'a dɔn ni wulila ɲinifɛn nɔfɛ k'u bɛ bagabagali ta ka lafasatɔ sɛgɛrɛ a ɲɛma k'ale sɛgɛrɛ walima maa mun b'a kɔnɔ ka olu fana sɛgɛrɛ a dɔw i k'a dɔn k'a fɔ u ka saraw bɛ gulon bingali wɛrɛ bɛ ta k'u sɛgɛrɛ ɲɛmayaso fɛ ko nin ye k'a dɔn k'a jira k'a fɔ ko fanga b'i la n bɛ fanga minɛ kunna bi min ka di n b'o kɛ sebaya yira de Moribo section syndicale min bɛ commerce tɔgɔ la n'o bɛ jago kofɔ o kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛ wele fili API Mali ma ɲɛma ma o ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sariyakisɛw ye taabolo min fɔ ka taa o nɔfɛ ni ka baara kɛ n'o bɛɛ lajɛlen ye maaw ka ɲinifɛnw bɛ se ka sabati cogo min na baarakɛlaw ka se ka lafiya u ka baara kɔnɔna na ko n'o tɛ ko laluwa jɛlen don dɛ sariya t'an bolo yan nka laluwani min bɛ yan ale jɛlen don dɛ ayiwa ko ni ninnu wulila u ka ɲinifɛnw nɔfɛ k'u bɛ u bagabagali fasugu bɛɛ lajɛlen ye ko dɔw yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko convocation bɛ ta ko k'olu sɛgɛrɛ dɔw bɛ bɔ u jɔyɔrɔ kɔni na o n'a ɲɔgɔnna caman u yɛrɛ n'u ma dɛsɛ i la wa u bɛ buruburu kɛ k'i gun fɔ f'i k'i da de i ka tɔw janfa o de farati o de to jamana ye baara ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ ɲɛma u bɛ buruburu kɛ ka dɔw gun f'u bɛ mun na olu bɛ se ka tɔw janfa mais a bɛ dɔw hawuja a bɛ dɔw hawuja kɛ dɔw bɛ kɛnɛ minɛ ko a ka ɲi ko bon ça va an ka fɛn in bila tan fɔlɔ a ɲɛ tɛ fɔ dɛ o y'a bilalen Moribo section syndicale kɔni y'a jira k'a fɔ k'a bɛ waati caman bɔ o wulikajɔ ta ni ka minisiri sɛgɛrɛ min b'u kun kan ko kibaruya kɔni fɔ ɲɛmaayaso bɛ ka nin min ta API ɲɛmaayaso bɛ ka min ta ko i ka dɔn baarakɛlaw kɔni sɛgɛrɛ ko komi fɛn tɛ ka bɔ a la olu se fɛn min ye sariya binna k'u kɔni kan ko de ye baara bila ye ko ɲinifɛn ye 5 ye n'a ma sabati yanni kalo tile 8 cɛ ko n'olu bɔra ni k'u ka baara bila kɔni boloda ko a kana bali maa la mɔgɔ la sɔminen k'u kɔni ye suba ye kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ u ka kibaruya da nin cogo in kɔnɔ na u ka nin ɲɛnabɔ dɛ a ko filɛ dɛ baara bila banbali ninnu tɛ taamasiyɛn ɲuman ye jamana kɔnɔ koyi
baarabulaw bɛ ka sigi u bolo da murutiliw bɛ fari bɛ ka da ko ma kɛ ko ye ɲɛma sɔrɔ ko foyi la fɔlɔ tamasiyɛn ɲuman tɛ dɛ indicateur Giro Nouveau an y'a sama ka bɔ ale kɔnɔ o de ale ka fasiri don tabarikala n'i ye indicateur bila ne bɛ témoin ta témoin ka fasiri jɛkulu olu fana kɛn bɛ ka taa n'an ye bi k'a dɔn tasuma mɛnɛ min kɛra an ka kalata o ɲɛnabɔ cakɛda min bɛ yen n'o ye seni kɔrɔ i k'a dɔn ko tasuma de wulila seni kɔrɔ la dɛ ayiwa bamakɔ faaba kɔnɔ yan a kɔni kɛra i k'a dɔn k'a fɔ mankutu caman ye k'a dɔn ta ka seginw kɔnɔna la mankutu cayara ko tasuma kɔni ko se kɛra a la nka i b'a ye k'a fɔ ko tasuma in ko a kɔni sina ka bala ka wuli tile yɛrɛ i k'a dɔn tilegan yɛrɛ fɛ seni jaba ala la dɔgɔkun tɛmɛnen ko min ye k'a dɔn an ka tasuma falaw ye n'o ye pɔnpiyew ye olu kɔni teliyara ka na yɔrɔ in na o kumana i b'a ye k'a fɔ olu sera ka ɲɛ sɔrɔ a ko la ko nka k'u y'a ye k'a fɔ sisi min tun bɛ yɔrɔ in na o tasuma kun tɛ yen o kumana ko min ye k'a dɔn k'a fɔ minnu ye minisiri ye ale ka i k'a dɔn ciden ye ale y'a jira k'a fɔ ko seni ko cakɛda min don a dɔ la k'i b'a ye k'a fɔ ko a ka wulikajɔ kun ka bon kalatako la ayiwa fɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ lafasali o min ni o bɛ kɛ fana k'a dɔn minisiriso fɛ n'o ye an ka mara tanbabɔ minisiriso ye ko seni ka wulikajɔ u ka bon o fana na ayiwa ko bɛɛ lajɛlen kɔni dabali de banna tasuma ko in kɛra cogo di ko polisi yɛrɛ minnu kun jɔn bɛ yɔrɔ la ye a ma olu yɛrɛ bɔ o dabolo la olu yɛrɛ ma kala don ɲina ka bɛn n'a ye o kumana ko fɛn min ye nin ko in ye ko a dɔ la k'a ye maa caman kɔni gwa i kamana la ko polisiw kun ɲɛ gwanen don u ka tedaga kunna wala olu mɔgɔ si kun tɛ tasuma ko in na o kumana lamisa fasiri jɛkulu i k'a dɔn le témoin kɔnɔna la u ko min ye jateminɛw ye k'u y'a ye k'a fɔ ko pinɛkɔrɔw de kun sogolelen don yɔrɔ dɔ la k'a na kɛ ko kuran ka kurusiriki ko o de ye tasuma bila pinɛkɔrɔ ninnu na pinɛkɔrɔw de filɛ ka sisi wuli daminɛ o ko nka jateminɛw tilala k'a ye k'a fɔ seni yɛrɛ kɔnɔna la a dɔ la i k'a dɔn ko tasuma bɛ na yɔrɔ min ko sɛbɛn nafamaw fana bɛ yen dɛ sɛbɛn nafama minnu bɛ yen o ye jateden dɔrɔn ko sɛbɛnw ye nafoloko ni musaka ko olu kɔɲaw sɛbɛn de kun bɛ yen k'a sɔrɔ nin cakɛda in k'i k'a dɔn k'a musaka ko mankutu ka ca kabi seni sigira sen ka fɔ bi a nafoloko i k'a dɔn k'a fɔ ko a ɲɛma sɔrɔ a caman na dɛ ko feere kelen dama de bɛ a kɔnɔna la tasuma tila ka taa wuli o nafolo sɛbɛnma yɔrɔ la ayiwa ko nin bɛ i k'a dɔn fɛn dɔ faamuyali dɔw se maa ma ko nka ko tasuma sisi min kun bɛ ka bɔ k'o tasuma bilen kun tɛ yen ko nka ko sisi fana tɛ bɔ tasuma kɔ. Fasiri kɛ b'a fɔ y'a kɛ a ko ten dɛ kucɛlakaw ka cɛ ta ko sisi min tun bɛ yen o tasuma kun tɛ yen nka sisi tɛ bɔ tasuma fana kɔ. Siraba kasara ka jugu waati fila de la olu fɛ yen Kucala ko tilema ni samiya ne ko waati wɛrɛ bɛ yen wa a tɛna ko nɛnɛ ni funtɛni a tɛna a yɛrɛ bɔ k'a goye o bɛ lamisa o fana tɛmɛnen kɔ hali bi témoin kɔnɔ ko CNT wasaden ladege ko Isaka ka na n'u ka mobili 4 ye a b'a bolo wa Isaka Sidibe kɔni président kɔrɔ saga ɲɛbilen kulukɔrɔkaw ka saga o kumana ko assemblée président kɔrɔ k'a ɲininen don a fɛ ko bolifɛn 4 k'a ka na n'o ye CNT maaw y'o laɲini kɛ ko nin tɛ balawu wɛrɛ wulilen ye tuguni ayiwa ko nin tɛ koba wɛrɛ lamagalen ye tuguni ko wasabulon kɔrɔ min ni ale fatura a mɛnna i b'a ye k'a fɔ ko wasabulon in kɔnɔna la a dɔ la ko fɛn min ye k'a dɔn wulikajɔ ko olu kɛlen don ko ja ko bolifɛn bɛɛ ma segin a k'a dɔn fanga ma fɛn min ye k'a dɔn nin ko ye sa ko a dɔ la ko welewele bilala ko kana ni bolifɛnw ye ko bolifɛn 4 ko o ma ye o kumana o ma wele ma o se k'a to o kana i k'a dɔn parki automobile kɔnɔna la koyi wasabulon n'o ye assemblée nationale ye ko i k'a dɔn wasadenw yɛrɛ hakilikaw tɛ yen bi u ladegew bɛ yen n'o ye CNT ye olu nalen sa u y'a ye k'a fɔ ko nin bolifɛn 4 k'a bɛ i k'a dɔn bolifɛnw jɛ olu y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn nin ko in ye u ye sɛgɛsɛgɛliw daminɛ ka wuli ka jɔ kɛ ko min fɔra Musa Tembine fɔra min kɔ k'a taara ye k'a fɔ ko i k'a dɔn bolifɛn ninnu b'ale de ka bolo kan u b'ale de ka mara kɔnɔna la o kumana u ye i k'a dɔn seereyaw sɔrɔ ka tila k'o sɛmɛntiya u ye laɲini kɛ sa fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ fangabulon o ladege minnu bɛ yen n'o ye fanga dafiribaw n'o dɔ ye maa ɲɛmaa ye olu kɔni ye laɲini kɛ sa ko fɛn min ye i k'a dɔn nin ko in ye ko a kana bolifɛn ninnu ye k'u kana tunun dɛ ko bolifɛn ninnu kana o kumana fɛn min ye i k'a dɔn fasiriw ye u y'o kɛ k'o ci i k'a dɔn cogo min na wasabulon kɔrɔ o ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Isaka Sidibe ye a bɛ se ka i k'a dɔn kɔrɔtɔ ni beleke lajɛ ka na ni i k'a dɔn bolifɛn ninnu ye cogo min na o kumana ko min ye i kɔni sigilen don k'a kɔnɔ ayiwa laɲiniw kɔni
ngera ko kolosili min ngera a yera k'a fɔ ko Isaka Siribe i k'a dɔn k'a fɔ ala ka mara taabolo la ko i k'a dɔn bɔnɛ caman yera ye koyi ani gɛlɛya caman k'olu yera ye hakaja hali kasabi ko nasiraw la ko i b'a ye k'a fɔ ko fana mankutuw cayara ko o balawu kuma cayara ye waati dɔw la ani i k'a dɔn bolominɛ minnu bɛ wasabulo kɔnɔ olu lasago ko n'u maracogo an'u minɛcogo ani i k'a dɔn ale bɛ ka tigiya min bolo kan ko nin bɛɛ kɛra fɛnw ye minnu kɔlɔsira wasabulo kɔnɔ ka tɛmɛ ko i b'a ye sisan k'a fɔ ko min ye wasadenw ladigiw ye n'o ye CNTw ye olu kɔni y'a ɲini bisa ko fɛn min i k'a dɔn nin mobili bolifɛn 4 ye k'u kana i k'a dɔn kana bila wasabulo kɔnɔ a nɔ la yen nɔ ko fɛn min ye nin ko yɛrɛ ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko tarikuw yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye fɛn caman ye ko o ma ye koyi ko dɔw tununa olu ta yɔrɔ ma dɔn wa dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu tɛ se ka maa mago foyi ɲa o kumana ko min ye i k'a dɔn min mana ye k'o kɔni na minɛ dɛ ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ garage kɔnɔna ye i b'a ye k'a fɔ ko zone industrielle kɔnɔna la k'a bɛ i n'a fɔ a dɔw ta bɛ ɲɛma dogo yen nɔ fana o kumana ko min ye i k'a dɔn balawu kura ye o de wulitɔ filɛ nin ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ bolofɛnko balawu ye ani ɲɛjigi ani diɲɛ masiriko balawu ye jamana t'a kɛ jamana ta do kɛ c'est pour l'état n'i bɔra fanga la l'administration est une continuité i b'a di de i b'a bila a wele yɛrɛ kɛra don min dɔw taara n'u ta ye kuma mun ko b'ale kɔnɔ ne dun b'a dɔn k'i banban k'i bala ninnu ta dun tɛ bila misiri la a dɔ la n'u ye bere jɛngɛ ka t'i nɔfɛ i laban na nkalon da yɛrɛ la bere bɛ lakile yɔrɔ o yɔrɔ a tɛ ɲa dɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a dɔw yɛrɛ fɔ zone industrielle garage olu wo kɔnɔnaw la ayiwa ko min ye balawu kura ye k'o de kun filɛ nin y'an ka nin ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn wasabilenkɔrɔ a ma ɲɛma ye k'a kana ni nin ye yann'a ko ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ bali bɔ y'an bolo ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ bolifɛnw ye a dɔ la k'olu kɔni sɛbɛkɔrɔ tilala waati dɔw la koyi awɔ k'u y'olu sɛbɛkɔrɔ tilaw ni ɲɔgɔn cɛ hakaja i b'a ye k'a fɔ ko jangu minnu sɔrɔla Sombe Faransa Afiriki o waatiw la o caman bɛ yen olu tilala dɛ ni sɛbɛnfaraw bɛ yen jamana bolofɛnw tɛ se ka ta ka kɛnɛ minɛ dɛ abada a ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ koyi maa kelen fɛn tɛ o an ye nin bɔ témoin in kɔnɔ parce que jɛkulu ka nɔbila sɛbɛn don u ka bidon boli dɔɔnin don fanga kɔrɔ ni Isaka tun bɛ wasaden ɲɛmaya la n'a fɔra k'ale ka na nin ye a dɔ la u b'a yira k'a fɔ n'o nana maa mun fana b'a la bi n'olu taara waati min na a bɛ fɔ ko a nana fana ka na ye l'administration est une continuité o kelen de don dɛ o kelen don dɛ fo k'o bila Moribo i k'a dɔn sani an ka se communiqué ma min bɛ a ma se fɔlɔ dɛ ayiwa indépendant ale kumana Moribo a 13e arrondissement cɛdenw an k'u fo k'u waleɲuman dɔn u bɛɛ i k'a dɔn lakana na i k'a dɔn sigida 6nan kɔnɔ u bɛ ka baaraba min kɛ k'an ɲɛ b'u u la ko baara kɛcogo kɔni ka ɲi Moribo min ye 13e arrondissement maaw ye k'u ye tɛgɛ da paranti dɔ ka i k'a dɔn adamaden bolo tun b'a bolo paranti un apprenti chauffeur appréhendé en possession d'une main humaine i b'a sɔrɔ ciden don o tɛ paranti bɛ mun kɛ maa bolo la wala diɲɛ ɲini komi Mali a fana ka hɛrɛ ɲini sera o yɔrɔ ma Mali fonction ko ye fɛn min i bɛ se ka taa carte d'identité ta k'i to parantiya la awɔ walayi nka i bɛ se k'o bila o awɔ i bɛ se k'o bila o carte d'identité kelen bɛ se ka y'i kun ka baara wɛrɛ kɛ a bɛ se ka ko fana awɔ o fana bɛ se ka kɛ Moribo min ye ka dɔn Ibrahim Togola n'a ka cɛdenw ye alamisa don u ye zole da fa bɛɛ lajɛlen fɛ kalo tile 18 kun don février kalo san 2021 u ye tigɛ da YB kan a munumunu salo kadira kɔnɔna na i ka dɔn tigɛ dalen a kan sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ adamaden bolo o de tun bɛ a bolo a ka baara tɛ dɔwɛrɛ adamaden yɛrɛ pièce feereli kɔ dɛrɛ o t'a kelen a t'a minɛ a yɛrɛ ma ba minɛ yɛrɛ ma bɛ kɔnɔdimi bɔ tiɲɛ fɛ dɛ an bɛ 13e maaw fo an b'u fo an balimakɛ bɛ yen commandant Sanogo an b'a fo ka waleɲuman papare ani n yɛrɛ dɔgɔ n'o y'i k'a dɔn k'a fɔ Sidi Mayiga ye Jacqueline fana bɛ yen carte d'identité la baarakɛlaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka timinanja n'a ka baara kɛ ani bɛrɛbɛrɛli la Moribo ko YB tigɛ kɔni dara ka nin cogo in kɔni na adamaden bolo de tun bɛ a bolo baara wɛrɛ t'a la adamaden pièce kɔsi o kɔni feere fasirikɛba y'a jira k'a fɔ hali kɔsanani na an ye kibaruya min di tarata don ne yɛrɛ y'a kibaruya kɔni di k'a fɔ min ye gɛribukɛnin dɔ ye fitinin san 8 bɔ ɲɔgɔn ko o min ni i k'a dɔn k'a fɔ o kantigɛlen kɔni yera tɛ a la sen tigɛ k'a bolo tigɛ ka cɛya tigɛ ni ka kɔnɔbara kɔni fara a Moribo i k'a dɔn ko wale min kɛra ko sɔminkɛ bɛ YB la a ko la bolo mana y'ale bolo Banangabugu la u k'a sɛgɛsɛgɛ a kelen tɛ dɛ nin kelen tɛ nin ko in kɔni gɛlɛyara nin tɛ denkura ye an ka goya la tuguni Moribo nin ye denkura ye dɛ an mɛ nin ko in dɔɔni fana de wallahi nka
Abamogolama indu. Ako flesh ade. Nga yugu be nyanya wulu na uya sebokoro bisi. Awo. Ana fono ka soro sumaya tala. Ka le reke ka to la dide. Oho. Inko do be ko jugu te bo dugula gwansango. Gwansango yi. Ala koso. Kebara ko ni ndiba ya jira kafo YB. Ako minye garbu keni mi no ofana ni jogo ngonna ka kunkolo tige ninga sentige ka che ya tige ka kono bara fara ninga jeli ko ni mine na kere ka do bananga bugu sugu yere ta sira ko na kerengere ya ka do kuruba yere kere fete chui o fasirike ba ko o ka minye YB o ka le no be akola de ko bar sablo ko siga kembe ala ni wati na o ko wati mina ayeni nda ninga garbu de ni segere san shegi murbo kaya badebe chide floka akmailema ninga bo adabulu ka kasroka abuso Allahu akbar ala uteni yere jole buso wa ko koni fle no teni ngoma na to sena ni nataka ambulo da dondo de ni here jinyini na ko fle la hara nyini kon tew ko koni fle ala ko fanate na nyolu bela jele fo ambe foliki ay ka do sodewna nyere kanumba babe no aga ci foranye ko tubite ci lase minye aramata traore bangoni salembu misri karela anga folibe aramata traore ay anyere ka do amode ngendo be asrango jugu ay alinye oye Mohamed Traoré igado kutafijininga Mohamed nuba wele ko papu amba fo ka barkada ni wati na dimzeni ayanka no koju okumana na yale fo penda Abdoulaye yere ko si ambu bela jele fo amenyele ni lame baw fo Renouveau FM ne Renouveau Télé laje baw Mali kono ale ni Mali koka ambe fulni tan takanyesi au bela jele ma yusu ko alaka no yake amina ya rabbi au kambe akambe